Ambalma wa oni ya kuma au bismillah ka jabaranika Joliba TV News limana ka jiraka fo ka kuna fundi gafew ambi odilla kalli kenakanye ka fo ka barkada minye bi alamsa doyan maskalo tle bisaba anikele samba fla ani muga ani fla ka obela jele fo ka awale nyimando au danse kuna fundi gafew lakalli kenaka gafe nu ladala obisere ambalma kuna fundi lawfe dongodo akekunde wala sa jamana de musega kuna fundi togomina jamana an fana ya kanu kan kenen sigi awye wala saka seka gafe min bama yelema bamana kana sabu bebe de me mana wala sa bebe sika famya soro jamana ale kuna funna togo mina okuma an sigira keneka minu balla me radio Joliba fana ka ambu bele jile foko wali mando bama ko yanno ani segu kaw feye no malikono ani maliko ka amba foena awni nyankuma jamana kuna funu bambulo koro gafe minu be no amba damna ni lesori fasoka fasiri serendo libana ako anga finitigu ko minan kuraw nana kana di uma jarla ka fo ni ke sobi ka fanga wore de do mali armela jarla ka fo minan kura minun nane ni lesor ka fola helicopter fla ni oye keleke panguru fly ani abi fo mi mako radar libana radar ke dore min be jate neke ka fo aywa panguru minun be nolu be pan walma bolma fen minun nolu be bolidu manala ka donga fo ni bolma fen sugu jumeni ka kuna fo ni jona wala sa tini dugo se ka bo kalama ko o minando nana minan kura mana o mini 600 minan kura were do o de nana kungo akumbera ministry fe min banga jamana yere lakana ko ani fini dugo ko kuna colonel Sadio Camara amina ndado ola 600 o mana boy sungalo nyakorala ajalla ka foko jamana kuntigi colonel Asimi Goita ale bara do blasinga bara mi anko amako operation jigi sigi o damna nyono jamana ka nyono komini minumbe no ko balo taradi uluma limana aka chanko sebe amina ndado ola 600 lesor kono o mana boy le challenger akmana ayajira ka fo politiko mimbe no kama la senas faso here anyema ba e premier ministre korenye no ye zumana sakoye ajira ka fo ko aywa uluminu yere ni uli demokrasi keleke no ye beje fanga ye anani langa jamana kono kunga abina fo jaguya fanga ni no kume malila no kelela kana ni beje fanga ye semelen ani UDPM kabina fo o nyenesi obe 600 mamunu no lubi fega u kodon demokrasi fanga na ne langa jamana kono la wi bataki bade ka ko strategela demokrasi na ne sambi sabani killing o nyeneje minun keranga jamana kono amina ndadola o mana boy lende pana kumana aya jira ka fo smelu bube maiga ka fatuli kofe ko anga shara tilamado be ni o mayi saray Sheikh Mohamed Sherif Kone aya jira ka fo smelu bube maiga ka saya ko alla be nadi aka kumala ko abe je kulu flakuna jakulu minnu ni olu y'a jira k'a fɔ ko in ko olu tɛna to tan sabu ko kiri bɛ kiri sanfɛ k'olu na ko in ta n'a ma ɲɛ Mali kɔnɔ yan u na taa n'a ye kiriso wɛrɛw la walasa ka se ka Sumani Bube Mayiga ka fatuli kɛra cogo min na lahalaya minnu kɔnɔna la kiri ka se ka wuli a ko la halisa l'indépendant y'o fɔ limana o nouvelle horizon fana kumana a y'a jira k'a fɔ bi mars kalo tile 31 ko o bɛ bɛn don ma min ni o bɛ dan sigi vignette minimi la anga jamana kono ya bulma sen fla ni sen sabaw stratégie la impôt nyama ba Mathias Konate ale kuna fondike ka fo aywa bi kon ni ka dan ni moto tigu bulma sen fla tigu ani bulma sen sabaw no ye kata ni na nyona we kulu ka tuka bientôt ta bi kon ya dan o mimi talije fana Sumelu Bube Mayiga kelinga kuma la alaka hinala imana Sumelu Bube Mayiga fatura kango kunga aka sebe minde no ba ka furakelu ko fo sebe anake fendu otado kunga do tara utako bla bololo sanfe ni o Amara Bakili jala ka fo Sumelu Bube Mayiga somo ko ni ale wele bogo jenneka communicat ale tribunal la amina ndado la 600 ami suraka akunche ni mi o soir de Bamako limana ko motika o dinne do ministre ko min banga kurango kuna bi kosebe sabu ko sini juma u ye labɛn ne do ka bɔ juma seli kɔfɛ k'u bɛ taa fatiya ta ministre kan an bɛna an da don la logement sociaux min n'a dira kɔsa in na n'a mankan cayara ko maa caman bɛ kunkolo caman bɛ yen o bɛ ka bin dɛ sabu dɔw yɛrɛ welela olu bɛ kaso la nin waati ninnu na
an bɛ sɔrɔ k'a kuncɛ ni min ye o ye farikolo ɲɛnajɛ ye limanaw ko jɛkulu dɔ wulilen do bi u k'olu tɛ foyi ɲini fo Mali fédération de football n'o ye ayiwa jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ an ka ndolantan koɲɛw ɲɛnabɔ k'a ka ci ka bɔ yen sabu ko samata sɛgɛw ye malidenw kuma suli u ka ndolantan minnu kɛra k'a ta kan na fo ka n'a bila baraji min n'o kɛra Bamako yan ni Tunisie jamana kan an bɛna an da don o la sisan limanaw yann'an ka se o bɛɛ ma an b'a daminɛ ni lesɔr ye limanaw lesɔr kumana a ko min bɛ tali kɛ Mali finitigiw k'olu ka ayiwa nisɔndiya bolodalen do bi dɛ sabu a jirala k'a fɔ fanga kura de donna Mali armée la ka sababu kɛ mun ye limanaw n'i ko kɛlɛ n'i ko i jugu kɛlɛ fo kɛlɛkɛminɛn o de ka k'i bolo o de la Mali armée ko kɛlɛkɛminɛn kuraw nana kɛlɛkɛminɛn kura minnu bɛ yen ni a jirala k'a fɔ olu kunbɛnna an ka ministre fɛ min b'an ka kɛlɛkɛw kunna colonel Sadio Kamara a siratigɛ la ani ministre min bɛ yen n'o bɛ bɛn ni tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kunna ni jamanadenw bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na bɛn siratigɛ la colonel major Ismail Wage ani finitigiw ka ɲɛmaaba général Umaru Jara ani finitigi ɲɛma caman olu tun bɛ pankoloji kɛnɛ min tɔgɔ dalen don Modibo Keyita la olu tun b'o kɛnɛ ka kunungo ka se ka nin minɛn ninnu kunbɛn a jirala k'a fɔ minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra Irisi jamana de kan Irisi ni Mali cɛ bi jamanaw k'a bɛna fɔ baara ɲɔgɔnya halisa dɔ de bɛ ka fara a kan lesɔrɔ y'a jira k'a fɔ nin kɔni ye misali de ye furancɛla fanga maaw ka fɛla de don walasa an ka finitigiw olu bɛ se ka kɛlɛ kɛ ni minɛn kuraw ye minɛn minnu bɛ yen ni olu ye minɛn labanw yɛrɛ ye an ka bi diɲɛso sigi la a jirala k'a fɔ minɛn minnu filɛ nin ni u nana an ka di finitigiw ma limanaw ko a bɛ se pankuru minnu n'an k'a ma ko hélicoptère o 2 ani radar 1 radar in tɛ dɔwɛrɛ ye ale de bɛ kunnafoniya ɲini limanaw kunnafoni mana kɛ cogo o cogo bamantɛmaw ka munumunu salo la jamana kɔnɔ ale b'a kunnafoni ta teliya la k'a di finitigiw ma ko o 1 min ni kura yɛrɛ don an ka minɛn kura minnu bɛ yen n'olu bɛ dilan kɛlɛkɛminɛnw na bi na limanaw ko a bɛ olu fɛ a jirala k'a fɔ ni minɛn minnu nana filɛ nin ye limanaw minɛn ninnu ayiwa ko a bɛɛ lajɛlen bɔra Irisiw de fɛ yen nɔ Irisiw ni Mali cɛ bi baara ɲɔgɔnya min bɛ yen n'o de ye ka an ka finitigiw dɛmɛ kɛlɛ la ani ka minɛn diw ma minɛn minnu bɛ yen n'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka finitigiw dɛmɛ kɛlɛ la colonel Sadio Kamara yɛrɛ ka fɔ la a ko nin minɛn minnu nane filɛ nin ye limanaw ko ayiwa k'a bɛ kalo damadɔ bɔ sisan bɛɛ lajɛlen kɔni y'a ye k'a fɔ an ka finitigiw olu bɛ wulikajɔ min na jamana kɔnɔna la ko ayiwa an ka nin waati in na jamana kɔnɔna la a ye lakali bɔ kosɛbɛ ko wa o foli bɛ da ka ɲɛsin an ka finitigiw ma a jirala k'a fɔ finitigi minnu bɛ yen ni limanaw olu bɛ ka juguw kɛlɛ ka jamanadenw ni bolofɛnw lakana ko sariya kɔni tɛna don o baara la fiyewu wa finitigiw na dɛmɛ o baara la o de la nin minɛn ninnu ɲinina limanaw ka dɔ fara u ka kɛlɛ fanga kan o la an bɛ don min na ko bi a bɛ fɔ min ma ko armée ka yɛlɛli fanga la n'o ye montée en puissance ye ko o kɔni o bɛ kɛnɛ kan bi colonel Sadio Kamara y'a jira k'a fɔ o foli kan ka di Mali armée ma o la a y'a jira k'a fɔ jamana furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw olu kɔni ka fɛlaba de ye nin ye min y'an ka finitigiw ye olu bɛ se ka waati o waati n'a fɔra ko mago jɔra fɛn o fɛn la o na ɲini joona ka di finitigiw ma walasa u ka se ka jamana lakana a jamanadenw n'u bolofɛnw a jirala k'a fɔ Mali armée bilama ko u tɛna sɛgɛn u tɛna ɲinɛ fiyewu colonel Sadio Kamara ka fɔ la walasa ka se ka jamanadenw ka u lafiya u ka sigiyɔrɔw la ko an b'o de bolo ka bi dɛ ko wa maa bɛ se k'i disi gosi n'a ye bi k'a fɔ Mali armée ale bɛ ka baara min kɛ bi fan bɛɛ lajɛlen fɛ Mali jamana kɔnɔna la ka bamacimaw kɛlɛ ka juguw kɛlɛ limanaw k'u tori ka bɔ Mali kɔnɔna la ko wa maa wɛrɛ tɛ ka Mali dɛmɛ nin baara in na dɛ Irisi min ye Mali teri kɔrɔba ye ale de bɛ ka nin baara in kɛ Abubakar Traoré ale de ye fasiri kɛ limanaw an y'a sɔrɔ lesɔr kɔnɔ ale lesɔr kelen kɔnɔ jamanakuntigi colonel Assimi Goïta limanaw ko a ye a dusukun lakuma ko kura k'a jira k'a fɔ min ye ɲɔnɔ mara ye ayiwa ko baara dɔ sigira sen kan baara min ni u k'a ma ko opération jigisigi yɔrɔ sumalo tɔ tora tile damadɔ ye limanaw ka se ka sumalo kunbɛn a kana kɛ digifɛn maaw la ko ɲɔnɔ commune minnu bɛ yen nɔ n'o y'a sigidaw ye a jirala k'a fɔ ko colonel Assimi Goïta ayiwa ale ye balo caman de bila ka taa ɲɔnɔ mara in na yen nɔ
ko a balo ninnu caman bɛ yen malo b'a la malo kilo 50 o bɛ di o b'a la ani ɲɔ ani fo ka taa se sukaro ma min ye nɔnɔmugu ye ani min ye pâte alimentaire ani tew carton ani fo ka taa se tamaro seli tapiw ani kɔlɔsiw o bɛɛ lajɛlen de bɛ a ko hukumu kɔnɔna la l'histoire y'a jira k'a fɔ ko jamanakuntigi colonel Assimi Goïta a ka hami de jamanaden minnu bɛ yen ni olu bɛ gɛlɛya kɔnɔna la n'a tiɲɛ t'u kɔnɔ jamanaw ka olu magɛn walasa balo bɛ se ka balo sɔrɔ u sigiyɔrɔw la cogo min na o la maa min bɛ yen n'ale de bɛ jamanakuntigi kɛrɛfɛ ka ladini la colonel Assane Bajalo Touré ayiwa ale de tun bɛ jɛkuluba ɲɛma ka se ka taa nin baara in ka koromokari n'o ye opération dugusigi ye a kɛra dɛmɛ tɛmɛnen na ɲɔnɔ commune 12 minnu bɛ yen ko baara in daminɛna yen nɔ a yala k'a fɔ balo minnu bɛ yen n'o ye kit alimentaire ye o 1200 o b'a la ka taa se kuranɛ yɛrɛ ma o fana b'a la ani seli tapiw fo ka taa se balo camanba ma jamana o de farala ɲɔgɔn kan balo ninnu na ko du o du bɛ yen commune 12 in kɔnɔna la jamana ɲɔ malo kilo 50 dira o ma ka ɲɔ da a kan ka sukaro kilo 5 d'a kan n'a fɔ ka nɔnɔ kilo 5 d'a kan ka min ye ɲɔ ani sukaro fo ka taa se pâte alimentaire ani lipton ni thé min ye tamaro ani seli tapi ani kɔlɔsi yɔrɔ o ye sunkalo labɛnw de ye walasa a jala k'a fɔ baara min filɛ nin ye n'u kama ko opération jigisigi jamana ko baara don min na tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ ka don maaw de jigi kɔrɔ walasa baara in daminɛna an y'a fɔ ten ntɛnɛn tɛmɛnen Jabali mara la ka na min ye dɔgɔfiri Sogolo o tɛmɛnen kɔfɛ u nana min ye yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye commune Mariko Molodo Denbugu fo ka taa se ɲɔnɔ dugu kɔnɔna ma k'a na to sen na ɲɔnɔ commune 12 fɛn fɛn bɛ yen maa min ye fasiri kɛ o ye Mahamadu Samake Amadu tɔgɔ la ɲɔnɔ mara kɔnɔna la an ye nin bɔ l'essor de kɔnɔ jamanaw n'an bɔra yen an bɛ don le challenger kɔnɔna la a kumana challenger y'a jira k'a fɔ nin wagati in na ko min ye démocratie fanga nalen an ka jamana kɔnɔ bɛɛ y'a san 31 an b'o de la o yɛrɛ ɲɛnamayara mars kalo tile 26 tɛmɛnen na an ka jamana kɔnɔna la yan ni démocratie fɔra hakili bɛ jigin politique tɔn min na o ye Sénas faso hɛrɛ ye Sénas faso hɛrɛ ɲɛmaaba ye premier ministre kɔn ye n'o ye Zumana Sako ye yɔrɔ ale ye premier ministre kɛ faranjɛla fanga min ni ayiwa démocratie nana ale kɛra a premier ministre ye a kumana dɛ a ko olu kɔni yamaruyalen don ka bɔ ka kuma ayiwa bɛjɛ fanga min n'a nana n'an b'a san 31 na bi ko nka olu ɲɛ bɛ jateminɛ min na bi o de ye k'a fɔ bɛjɛ fanga min n'a nana n'a ye jagoya fanga n'o ye CNLM ni UDPM olu ka politique tɔnw ye ayiwa ko nkalon ka bɔ jamana kɔnɔ ka na ni bɛjɛ fanga ye ko nka k'a bɛna fɔ o ɲɛnɛfin bɛ dɔw la bi olu bɛ ka lajɛ ka segin o kokɔrɔw ma ka na n'o ye an ka jamana kɔnɔna la a dun jirala k'a fɔ kɛlɛw de kɛra walasa bɛjɛ fanga bɛ se ka na Mali kɔnɔna la cogo min na a ko kabi mars kalo san 26 san 1991 Zumana Sako ka politique tɔn n'o ye Sénas faso hɛrɛ u ye nin bataki de kɛ déclaration don wa kɔnɔna la u ko min ye jamanadenw caman ye politique tɔnw caman sɔrɔ bosobaw ani jamanadenw ka fara ɲɔgɔn jɛkulu caman de wulila k'a fɔ ko ayiwa mars kalo tile 26 n'o ye 26 mars 1991 ye ko bɛɛ y'a ka na maaw ka kanabila bonya kɔnɔna la maaw ka se ka taa ni ka segin kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka kɛ fɛn ye min bɛ se ka nati jamana kɔnɔ a ko o kɛlɛ kɛra o nana sigi jamana kɔnɔna la ko nka waati laban minnu filɛ nin n'an bɛ olu la a jarala k'a fɔ ko nka ɲɛnɛfin bɛ dɔw la sisan dɛ hali ni maa ma ta tɔgɔ ma fasiri kɔnɔna la ko nka CNLM ni UDPM olu minnu ni olu gɛnna ka bɔ fanga la u gɛntɔ a kɛra masiba ye sabu maafa bɔra ko la jamana o tɛ kodenni san 1991 ka n'a bila san 1992 la ni faranjɛla fanga sigira ka démocratie baaraw nati an ka jamana kɔnɔ ka min ye sariya sunba kura k'o sɛbɛn k'o bila an ka jamana kɔnɔ o min bɛ n'o ye jamanaden bɛɛ ka hakɛ di a ma Zumana Sako ka politique tɔn y'a jira k'a fɔ ko k'a bɛna fɔ jɛkulu wɛrɛ bɛ fɛ ka poyi de ka min ye kɔ da o démocratie fanga ye o kɔ la ayiwa a bɛ f'o ma ko anti 26 mars o min n'o bilala sen kan misali la kabi mars kalo tile 22 san 2012 yɔrɔ fanga dafiri kɛra o la
ka tugu ɲɔgɔn na ka na fanga dafiri wɛrɛ kɛ Zumana Sako ka fɔ la utukalo tile 18 min ye mai kalo tile 25 ye yɔrɔ o bɛɛ lajɛlen kɛra fanga dalakiw ye ko nin min filɛ nin ye ko nin tɛ ko ye ko min n'o o bɛ fanga don an ka furancɛ la an ka démocratie la a jirala k'a fɔ finitigi minnu bɛ yen ni olu de kan ka to jamanadenw kɛrɛfɛ jamanaden minnu bɛ yen ni olu ye fanga ɲininaw ye ka u dɛmɛ nin baara la ko nka o finitigiw de kɛn bɛ fanga ɲininaw ye bi jamana ko nka an b'an ko min an bɛ taa an jamini ko k'a sɔrɔ dun o finitigiw yɔrɔ bi na a fɔ bɛ k'a fɔ CEDEAO ani UEMOA ninnu olu kɛlen don ka Mali bali ka a yɛrɛ sɔrɔ ka sababu kɛ olu fana ka kɛlɛbolo ye min ye ko Mali bɛ ka se tereke bɛɛ y'a kan n'o ye démocratie fanga ye ko k'a sɔrɔ dun a ma se o yɔrɔ la ko ni jamanadenw kɔfilɛ dɔɔnin dɔrɔn k'a ye k'a fɔ bɛɛ fanga de nana Mali kɔnɔ ko nka o bɛɛ in a bɛ ka kɛ fɛn wɛrɛ ye fɛn min na an bɛ ka segin kokura jagoya fanga n'o de ka ja fanga ta k'a k'i yɛrɛ ta ye k'a sɔrɔ dun jamanadenw ayiwa olu caman tɛna jɛ ni a ye Sera faso hɛrɛ de ni fasiri kɛ jamanaw démocratie nana san 31 o siratigɛ ninnu na o mana bɔ yen an bɛ don fasiri sɛbɛn l'indépendant ale kɔnɔna la jamanaw l'indépendant kumana a y'a jira k'a fɔ Sumaworo Bube Mayiga fatulen kɔfɛ n'o ye Mali premier ministre kɔrɔ in ye a jirala k'a fɔ sariya tigilama dɔ bɛ yen Cheikh Mohamed Cherifu Kone ayiwa ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin ko nin tɛ ko ye ko min kan ka to tan sabu ko Sumaworo Bube Mayiga fatura cogo min na k'a bɛna fɔ a labɛnna de ko nka sariya bɛ sariya sanfɛ k'olu na wuli ka sariyaw sɛgɛrɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ yan minnu yɛrɛ bɛ sɔrɔ hali diɲɛ ɲɛfɛ k'a f'u ɲɛna k'u ka nin ko in u ka segin a kan u ka segin ka na Sumaworo Bube Mayiga fatura cogo min na sariya de bɛ ko bɛɛ lajɛlen la ayiwa ko Sumaworo Bube Mayiga fatura lahala minnu kɔnɔna la magistrat min filɛ nin ni magistrat jolen don avocat don Cheikh Mohamed Cherifu Kone a bɛ jɛkulu belebeleba fila ɲɛma association malienne des procureurs poursuivants AMPP ani référence syndicale des magistrats RFISMA ale ni Cheikh Mohamed Cherifu Kone fo ka taa se Dramane Jara olu de kumana nin ko in kan u ye bataki dɔ kɛ bataki min ni u ka fɔ la ayiwa k'u b'u ka nisɔngoya jira kosɛbɛ ka sababu kɛ ni maa min bɛ yen n'a ye premier ministre kɛ Mali kɔnɔ a bɛ politiki tɔn ɲɛma ni o ye Asman CSP ye ayiwa a fatura mars kalo tile 21 san 2022 u ka fɔ la ko nin fatuli min ye nin ayiwa ni a ma kɛ a kɛra i n'a fɔ fatuli labɛnnen walima sariya yɛrɛ ma ye ko ye k'a to yen jamana Sumaworo Bube Mayiga fatura lahala ninnu kɔnɔna la min ye AMPP ani RFISMA ye u ko diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔni Sumaworo Bube Mayiga taacogo ye k'a bɛna fɔ nin hadamadenya hakɛ bɔsi cogo dɔ de fana ye min ni sariya man ka sigi k'a ko lajɛ min ye Cheikh Mohamed Cherifu Kone a ko maa min don fana jamana sariya gɛlɛnman don wa a yɛrɛ tun bɛ Sumaworo Bube Mayiga wele a tɔgɔ ninnu na i n'a fɔ n'u k'a ma ko SDM walima le Tigre ayiwa ko Sumaworo Bube Mayiga kunnafonidila jolen fana kun don a ye baara minnu kɛ jamana kɔnɔ o man ka to fiyewu ayiwa démocratie fanga nanu la ani Mali sariya sunbaw sigiliw la ko Sumaworo Bube Mayiga ka taa laban nin cogoya la walasa Cheikh Mohamed Cherifu Kone ayiwa kɔni u ye ko in u y'a kɛ fɛn min n'a ma bɛn sabu ko maa wa bɛ yen k'i bɛ adamadenya hakɛw lafasa an ka jamana kɔnɔ o kun kan ka nin ko in ka kɔn kosɛbɛ olu kɔni minnu bɛ yen ni olu ye avocat ye wa u bɛ min fɔ nin ko la o de ye k'a fɔ sariya sunba min bɛ yen n'o b'an ka sariya so bɛɛ lajɛlen sanfɛ n'o ye cour suprême ye Sumaworo Bube Mayiga olu de y'a minɛ k'a fɔ ko jalaki binna a kan ko nka Cheikh Mohamed Cherifu Kone ka fɔ la ayiwa olu kiri bɔ in olu kun tɛ se k'u sigi fiyewu ka Sumaworo Bube Mayiga lajɛ ni lahala ninnu na a ka fatu nin cogoya ninnu na k'a sɔrɔ u ma kuma a ko la olu kɔni minnu fana ye sariya tigilamaw ye k'olu fana tɛna nin ko in da soda la sabu k'u na ko in ayiwa ko sariya bɛ sariya sanfɛ olu na ko in n'a ma ɲɛ Mali sariyaw la u na taa n'a ye sariya wɛrɛw ɲɛkɔrɔ walasa Sumaworo Bube Mayiga fatura lahala ninnu na ka se ka a ko k'a da kɛnɛ kan kunnafoni filɛ jamanaw an ye nin bɔ l'indépendant ale kɔnɔna la n'an bɔra yen an bɛ don fasidi sɛbɛn Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la a kumana Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ an bɔra ka Sumaworo Bube Mayiga ka fatuli ko min fɔ sisan Nouvelle Horizon y'u da don a la sabu ko a na kɛ min ye a ka furakɛli gafe minnu bɛ yen ayiwa ni
nga jalla ka fo o ye ko dogolen ye ko nga a na kɛ dɔ y'o ta k'o bila bɔlɔlɔw sanfɛ ni o ye Amara Bakili ye ale yɛrɛ ka kumaw ka ca bɔlɔlɔw sanfɛ o k'a ma ko activiste ayiwa Amara Bakili ko Sumeli Bobayi Mayiga somɔgɔw ye ayiwa a wele bɔgɔ jeninen kan n'o ye Bamakɔ sigida 4nan kiribulon ko kuma in yɛrɛ a fɔra bɔlɔlɔw sanfɛ a kunnafoniw de carila bɔlɔlɔw sanfɛ kunungo alamisa i n'a fɔ kunungo araba a jala k'a fɔ min ye Sumeli Bobayi Mayiga yɛrɛ somɔgɔw ye olu ye ko in sɛbɛntiya kunnafoni sɛbɛn yɔrɔ n'o ye Nouvelle Horizon maaw ye k'a fɔ ko ayiwa min ye a ka furakɛli sɛbɛn dɔ ye k'u y'o ta k'o bila bɔlɔlɔw sanfɛ fɛn min kun ye ko dogolen ye o la sa yɔrɔ Sumeli Bobayi Mayiga yɛrɛ fatura cogo minnu na jamana o tɛ ko dogolen ye bɛɛ lajɛlen bɔra a ko kalama an ka jamana kɔnɔna la yan a jala k'a fɔ dɔw y'a jira k'a fɔ ko Sumeli Bobayi Mayiga fatura lahala minnu na a ɲinina a ka avocaw fɛ a n'a somɔgɔw ko a ka bɔ jamana kɔnɔ a ka taa furakɛ jamana kɔ kan ko nka fanga ma sɔn a ma yɔrɔ a ka furakɛli sɛbɛn minnu bɛ yen nɔ ni olu maa bɛ se k'a fɔ a bɛ sariya de bolo fɔlɔ ko dogolenw don ko nka a na kɛ Amara Bakili tɔgɔ dɔ ale ye ko in ta dossier in ka se ka bila bɔlɔlɔw sanfɛ min kɛra sababu ye a somɔgɔw n'o ye Sumeli Bobayi Mayiga somɔgɔw ye limanaw fɛn yɛrɛ bɔlɔlɔw sanfɛ u y'a wele bɔgɔ jeninen kan n'o ye communicateur ale tribunal ye limanaw k'a ka taa ɲɛfɔ ye kun jumɛn na a ye nin baara in kɛ ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔna la limanaw bi ye masikalo tile 31 ye ko o bɛ dansigi kɛ diɲɛtigiw ɲinini la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye bolimafɛn senfilatigiw ani sensabatigiw ye communiqué dɔ bɛ yen min kɛra direction générale des impôts ale fɛ communiqué in kɔnɔna la a jiralen don k'a fɔ sale minnu bɛ sara n'o ye taxi ye bolimafɛn minnu bɛ yen ni olu a bɛ da olu kan u k'a ma ko taxe sur le transport routier TTR ko a bɛ fɔ a ma de ko diɲɛti o diɲɛti minnu filɛ nin ni bolimafɛn senfilatigiw ani sensabatigiw laɲininen don u ka a sara dɔwɛrɛ tɛ bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ ka i bolo bila i kun walasa ka se ka faso dɛmɛ walasa an ka wagandɛba n'o ye trésor ye bɛɛ bɛ se ka i disi gosi n'a ye k'a fɔ ayiwa an ka nafolo donna faso la o de siratigɛ la jamanaw waati bɛ di jamanadenw ma u ka se ka o impôt ninnu n'o ye sale ninnu olu sara impôt ɲɛmaaba n'o ye Mathias Konate ye ale kɔni ye kunnafoni bɔ k'a bin k'a fɔ ko waati min dira bolimafɛn senfilatigiw ma n'a fɔra ko ka t'u ka nin hakɛ ninnu sara ko a waati sera n'o ye bi masikalo tile 31 directeur général des impôts a ko a bi jamanaden bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ bi kɔni ye a ko dan ye n'o ye masikalo tile 31 ye san o san maa minnu bɛ yen n'o ye bolimafɛn senfilatigiw ye i b'a sɔrɔ caman bɛ yen o tɛ sɔn ka taa diɲɛti ninnu ta a bɛ kɛ sababu ye n'i taara k'i bɛ taa diɲɛti ta kɔfɛ waati labanw na maaw bɛ taa tonton ɲɔgɔn kan ka tila ka t'o kɛ gɛlɛya wɛrɛw ye tuguni o dun jamana ɲɛmɔgɔw tun y'a jira k'a fɔ o tɛ ko ye ko min ni jamanadenw kan k'o sigi ka o tɔɔrɔ ninnu kɔnɔ a na kɛ dɔ bɛ se ka fara a waatiw yɛrɛ kan i n'a fɔ san o san a bɛ kɛ cogo min na Demba Konte ale de ni fasiri kɛ an ye nin bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔ jamanaw an b'a kuncɛ ni min ye o ye fasidi sɛbɛn le soir de Bamako ye soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko motikaw diminen don bi kosɛbɛ sabu moti dugu kɔnɔna bɛ dibi kɔnɔna la k'a sababu kɛ mun ye kurantigɛ jamanaw kurantigɛ banbali min n'o bɛ senna jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ motikaw sɛbɛkɔrɔ dimina u ko olu tɛ ko in bila dagirinda la dɛ ko olu bɛ sini ye juma ye k'u na bɔ ko ka taa juma jiginnen kɔfɛ k'u na taa fatiya ta minisiri kan min b'an ka jamana kuranko ni jiko ni dugukɔrɔ nafolo olu kunna Lamini Seydou Traoré ale de ko don sabu ale de bɛ jamana kuranko na jiko na a dugukɔrɔ nafolo kunna bi yɔrɔ bi na furanjɛla fanga n'a sɔrɔla bolo fa duw ka bi ko nka kuranko in na bi tiɲɛ yɛrɛ la jamanaden caman bɛ ka jalaki bɛ furanjɛla fanga in kan k'a sababu kɛ kurantigɛ banbali ye o la sa kunnafoni laban minnu dira sɔrɔ de Bamako ka fɔ la a ko sini juma min bɛ bɛn avril kalo tile fɔlɔ ma san 2022 ayiwa ko welewele dakan dɔ dira Moti mara kɔnɔna la k'a fɔ ko sini u ka ndolata kɛnɛ dɔ bɛ yen ndolata kɛnɛ min n'u kama ko gangal ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen jamanaw k'u bɛ taa dugawuba kɛ k'a jira k'a fɔ ko min bɛ sen na a tɛ se ka ɲɛ sabu ko baarakɛla caman de bɛ yen minnu ka baara dulonnen don kuranko in na
so bosoba caman be minnu ka baara dulonne do kuran na jamana olu sen bɛ ka baara kɛ wa hali kɛnɛyaso dɔw be minnu bɛ Moti mara kɔnɔna la ani kɛnɛyaso misɛnninw olu caman de be banabaatɔw be jamana k'u sen bɛ ka furakɛ ka sababu kɛ kurantigɛ yɛrɛ ye walasa nin kɔni ye fɛn min n'a kɛlen do ka Motikaw bɔ u dabolo kan u ye jɛrɛ kɛ araba tɛmɛnen ka dugujɛ kunungo ka dugujɛ bi alamisa la ko dɔwɛrɛ tɛ Motikadenw caman be u sɛbɛkɔrɔ diminen do ko groupe tɛ maa bolo k'a fɔ i bɛ kuran bila i ka so kuran kelen de bɛɛ lajɛlen jɛ ko ni jamana ɲɛmɔgɔw dɛsɛra o la jamanadenw fana ka hakɛ ye min ye u bɛ bɔ k'u ka nisɔngoyaw yira ko sini juma u kɛlen do ka wele dakan di fɛn fɛn ye dugutigiw ye fɛn fɛn ye sigidala ɲɛmaaw ye k'u bɛ wele bila a bɛɛ lajɛlen ma ko wa fɛn fɛn ma ye kɛnɛ kan k'a bɛna fɔ e de ye janfa kɛ ka ɲɛsin Moti ale dugu kɔnɔna ma sabu ko bi Motikaw caman de bɛ yen minnu bɛ ni u bɛ funteni na wa min ye kurantigɛ ye o kɛlen do k'u bila dibi fana kɔnɔna la ko nin lakanabaliya in na n'a fɔra ko kuran bɛ tigɛ ayiwa Moti cɛmisɛnninw y'a jira k'a fɔ o kɔni tɛ fɛn min n'a bɛ se ka bɛn sifinnakaw y'a jira k'a fɔ ko nin ye ko ye u ye wele bila gouverneur ma gouverneur ko tiɲɛ yɛrɛ la se foyi tɛ ale ye wa min ye Moti yɛrɛ a kuranso ɲɛmaaba n'o ye directeur régional de l'EDM ye ale ko tiɲɛ na ale fana se tɛ ko in na ko in bɛ jamana faamaw de bolo n'o ye ministre yɛrɛ ye ni nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye sini Motikaw y'a jira k'a fɔ sini olu kɔni na bɔ ka taa fatiya ta jamanaw ministre kan n'a ko bɛ kɛ cogo min na a ma kɛ ten jamanaw Souadé Bamako kiri in kɔnɔ ko logements sociaux min n'a dira kɔsa in na n'a kuma cayara ayiwa ko maaba caman bɛ olu welela ka u ɲininka dɔw yɛrɛ minɛna k'olu bila kaso la n'o ye sous mandat de dépôt ye dɔwɛrɛ tɛ a jarala k'a fɔ logements sociaux minnu ni ayiwa a dira ni a jarala k'a fɔ gouvernement yɛrɛ ka laɲini mun ye ko ka yuruguyurugu kɛlɛ plan d'action du gouvernement yɔrɔ a laɲini naaninan y'o ye ko ka yuruguyurugu kɛlɛ a na kɛ o yuruguyurugu kɛlɛli min filɛ nin ye o de sira taamatɔ do cellule de communication min bɛ yen n'o bɛ ministère de l'urbanisme et de l'habitat kunna ko olu ye wulikajɔw dɔw kɛ ani direction générale de l'office malien de l'habitat OMH ani direction nationale de l'urbanisme et de l'habitat DNUH olu ye wulikajɔ dɔw kɛ ka taa tabakɔrɔ a logements sociaux la ka taa sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ a jarala k'a fɔ kun ye communiqué dɔ kɛ utukalo tile 25 san 2021 k'a jira k'a fɔ ko so minnu dira n'o ye tabakɔrɔ sow ye ko sɛgɛsɛgɛli dɔw bɛna dayɛlɛ k'a jira k'a fɔ so ninnu dira maa maa bɛ yen ko i ye so ninnu sɔrɔ k'a sɔrɔ ni i m'a ɲini sariya kɔnɔna la ko i ka so ninnu ye k'a to yen walima min kɛ mɛ ka so ninnu bamayɛlɛma k'a kɛ u yɛrɛ sago ye k'u k'a bila joona k'a b'an ban kuma na ko nka o sɛgɛsɛgɛli ninnu de taara bɔ so fan fɔlɔ min dira n'o ye premier tranche ye so 10,260 in na k'a yira k'a fɔ so 7,747 ɲɔgɔn na ko maaw t'an bɛ don o kɔnɔna la limanaw ka o kɛ u yɛrɛ ta ye k'a sɔrɔ ni a ma di u ma wa ko sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra u ka gafew la a yira k'a fɔ gafe fu de dira u ma gafe ninnu caman bɛ yen gafe kolonw don limanaw an b'o de bolo kan ko janvier kalo tile 18 ka taa bila tile 21 na ni san 2022 in na hakilila jiginna u tilala ka segin communiqué kelen kan ka maaw ladɔnniya k'a fɔ ko minnu bɛ so ninnu kɔnɔna la kalo kelen de dilen d'u ma u ka so ninnu bila nka sɛgɛsɛgɛli labanw na a jarala k'a fɔ maa caman de bɛ yen minnu tɛgɛ tara a ko la minnu bɛ yen n'u ye so ninnu di limanaw huissier dɔ n'o ye maître Traoré Minkoro ye huissier commissaire dɔ ale bilala a ko kunna walasa ka se ka so minnu dira nin cogoya la k'a nana ye k'a fɔ bi a so ninnu caman de bɛ yen minnu dira limanaw yuruguyurugu ale kɔnɔna la communiqué y'a jira k'a fɔ maa 184 ɲɔgɔn na olu kɔni welela ka u ɲininka u dalakan na ko maa dɔ yɛrɛ bɛ yen n'ale ye chef de service juridique min bɛ dossier ninnu kunna ale ɲinina a ko ale bolila k'a ka baara yɔrɔ yɛrɛ bila pewu maa 184 ɲɔgɔn na olu kɔni bɛ ka ɲininka u dalakan na bi kun jumɛn na u ye so ninnu sɔrɔ cogo di a dir'u ma cogo di walasa ka se ka ko sɛgɛsɛgɛ limanaw an b'a kuncɛ ni min ye o ye farikolo ɲɛnajɛ ye yɔrɔ Mali ka samata sɛgɛw olu ye ndolantan min kɛ k'a daminɛ kan 2021 na Cameroun jamana kan u ma se ka se sɔrɔ yen ka na se min ye diɲɛ walanba coupe du monde min kan ka taa Qatar ni san 2022 in na o ndolantan minnu ni baaraw fana kɛra ni Mali ma se ka se sɔrɔ o la
soit de Bamako y'a jira k'a fɔ a kɛra jigitigɛ ye kosɛbɛ jamanaden minnu bɛ yen ni ndolantan ka di u ye caman y'a jira k'a fɔ nin ko in tɛ se ka to sen na tuma bɛɛ Mali samata sɛgɛw de bɛ taa ndolantan yɔrɔw la i b'a sɔrɔ dusukasi u n'o de bɛ segin ka na an ka jamana kɔnɔ yan o la sa jɛkulu dɔ bɛ yen jɛkulu min ni collectif dɔ don k'olu tɛ foyi ɲini fo Mali fédération de football jɛkulu min sigilen don an ka ndolantan kunna Sela ndolantan ko k'a ci ka bɔ yen a ɲɛmaaya bɛ Mamutu Ture n'u k'a ma ko Bavier ale de bolo ko a jirala k'a fɔ jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ n'o ye congrès extraordinaire ye o bɛ sɔn ka sigi Mamutu Ture Bavier limanaw k'a fɔ a ɲɛna ko a ka FEMA Foot a ɲɛmaaya bila k'a sɔrɔ don a sigilen san 2 yɔrɔ a ka san 2 in kɔnɔna la limanaw ko ndolantan ma se ka ɲɛ sɔrɔ foyi ma se ka kɛ a ko siratigɛ ninnu na limanaw Suwade Bamako de ka kuma don dɛ an b'a bila yan nɔ k'aw fo ka wale ɲuman dɔn maa minnu b'an dɛmɛ n'o ye